Balma bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ɲɛsin aw ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaraniw kɔrɔ yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV série 2 bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'a fɔ a ɲɛna ko nin y'a kuma selen lajɛrɛba dɔ sigira Burkina Wagadugu faba kɔnɔna na lajɛrɛ min bɛ tali kɛ farafina jamana 8 minnu farala ɲɔgɔn kan n'an b'a wele ko Union économique monétaire ouest africaine bakuruba la UEMOA u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan tile 2 kɔnɔna na ka daminɛ tɛnɛn ka taa bila tarata don na maa faamuyaliw ka bɔ farafina jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u bɛna tali kɛ daku min na o ye farafina jamanaw an'a jamana kɔnɔdenw u ka munumunu n'u ka lamagalamagaw an'u bolofɛnw lasago ko ɲuman lakana sabatili ko ɲuman hokumu kɔnɔna na nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen a bolodara Wagadugu u ka dunanjugi soba Waga 2000 kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Amadu Jara ale kɛra nin ko seereya série 2 jabarani so tɔgɔ la nka a bila kale Musa Fɔnba fɛ an ka ɲamada ka fɔtaw fɛ farafina tile bi yanfa jamana 8 ɲɔgɔn na de jɛn bɛ wari siya kelen na n'o ye sefa ye o jɛ in bɛ se ka kɛ sababu ye ka jago sira bonya u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ tɔn min kɔnɔ ni o ye Union économique monétaire ouest africaine UEMOA ye hakilinaw taara k'a fɔ jamana 8 ninnu denw ka taama ka bilabila ɲɔgɔn na a kɛra i bɛ sanni sira kan walikele taama siya o siya i lafiyalen ka se ka don a jamana dɔ la kelen kɔnɔ ka bɔ ka sɔrɔ degunba min sɔrɔ u k'a ma ko libre circulation des personnes et des biens ɲɔgɔnkunbɛba dɔ de bɛ sen na farafina tile bi yanfa jamana 8 jɛtɔn Union économique monétaire ouest africaine UEMOA bina k'u ka n'a ma ɲa k'a fɔ a jabala ye Burkina faba Waga yɛrɛ ye ka se ka jateminɛ kɛ hakilina in kan n'o y'a sɔrɔla sabati mɛ ko jamana 8 ninnu bɛ ka se ka taama ka bilabila ɲɔgɔn na jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u ma degun an ka kunnafonidila n'o ye Amadu Jara ye Burkina faba la Waga ani farafina tile bi yanfa jamana 8 jɛtɔn Union économique monétaire ouest africaine UEMOA a ma ɲɛma commission ɲɛma Abdala Burema u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min senfɛ UEMOA commission ɲɛma Abdala Burema ye a jira k'a fɔ UEMOA ka baara bɛn tɛ UEMOA kɔnɔdenw nka mataama nɔgɔyali dama mɔ ani u bolofɛnw sira o sira bɛ yen ni o ye ɲɛtaa sira ye jamana 8 kɔnɔ UEMOA ɲɛsin bɛ o mɔ ka baara kɛ o kan min ye maaw n'u bololaminɛw ka mataama nɔgɔyali ye jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ furanjɛw rɔ Abdala Burema y'a jira k'a fɔ jɛkulu dɔ sigira sen kan jɛkulu min ka baara kɛra jateminɛ ye laɲini min kɛra UEMOA fɛ ka fɔ a jamana denw ka se ka muɲuku maɲakaw kɛ u n'u bololaminɛw kana degun sɔrɔ ni sɛbɛnfura kow dandɛmɛw ye ani lakana tigilamaw ka suma bɛɛ jɔli dandɛmɛw ka se k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla o bɛ ka kɛ n'a tɛ ka kɛ mun de bɛ k'a bali ka kɛ misaliya k'a daminɛ Senegal kana se Mali mɔ walikele ka wuli Mali la ka taa se Konowari mɔ walikele ka wuli Mali la ka taa se Burkina degun bɛ fa jumɛnw de fɛ maaw ka mataa Mali la an'u bololaminɛw n'o degun bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa o degun de bi tasa k'o tɛngu jamana 8 ɲɛmɔgɔw la fɛɛrɛw minnu kan ka sɔrɔ a la k'o fɛɛrɛw sɔrɔ ka se ka degun wuli ka bɔ maaw n'u bololaminɛw kan a ko misaliya la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ UEMOA y'a jateminɛ k'a fɔ poste de contrôle 3 bi bɔli kɛ jateminɛ na maaw ka mataama kɛ tɔ dɔ bi kɛ wuliyɔrɔ la camancɛ la dɔ bi kɛ labanyɔrɔ la dɔ bi kɛ poste de contrôle 3 k'o bi bɔli kɛ k'o kumana ko UEMOA ka jate kɔnɔ ka wuli Dakar ka na Mali faba la Bamakɔ walikele ka wuli Burkina faba la Waga ka se Togo faba la Lomé poste 3 de do a ko nka o n'a ta bɛɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ surɔfɛnminɛw bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jagokɛlaw u don dɔ ni u ka minɛnw ye furanjɛrɔ faamaw bi surɔfɛn minɛ a k'o tɛ ko bɛn da ye o kumana UEMOA bɛ ka baara de kɛ sa min bɛ se k'a to o fɛnɛ bi dabila o bi dabila cogo jumɛn jamana filaw furanjɛrɔ k'a jamana fila maaw fara ɲɔgɔn kan ye minnu ta ye Zalengo ye minnu ta ye Douani Nasira ye jamana filaw maaw ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen n'o kɛra o bi kɛ sababu ye mobiliw ka joli banbali ni minɛnw ye o bi nɔgɔya a ko barisabu ka da ka furanjɛ dɔw rɔ i b'a sɔrɔ pɔsu tan de bɛ sira kan a k'o ye dandɛmɛ ye o kumana misaliya la Mali ni Konowari danjɛ la jatew nana n'a ye k'a fɔ poste de contrôle min bɛ wele ko poste de contrôle juxtaposé o ye Konowari faamaw ni Mali faamaw ka fara ɲɔgɔn kan poste de contrôle kelen na o bɛɛ senna farafina tile bi yanfa jamana 8 ka tɔ Union économique monétaire ouest africaine UEMOA ka yamaruya kɔnɔ n'o kɛra mobiliw minnu bi don ni minɛnw ye walikele minnu bi bɔ ni minɛnw ye ka taa Konowari a ko kumana olu kɔni da ye ka jateminɛ kɛ baara bi nɔgɔya farafina tile bi yanfa jamana denw bolo cogo min u n'u bololaminɛw ka se ka mataamaw kɛ ka jagow kɛ ka sɔrɔ u ma degun olu b'o jateminɛ ni ka sɔrɔ k'o tɛngu jamana 8 ma ɲɛmɔgɔw la a n'a fɛɛrɛ u ka se ka wale
o kuma na nin zigiba min bɛ senna Burkina jamana kɔnɔ ni tile 3 don jateminɛbaw de bɛna kɛ a ka furubatɔ ɲɛmaw olu caman bɛ a kɛnɛ kan wa maa min b'a kɛnɛ kan ka bɔ farafinna tile bi yanfa jamana 8 na a ka ca maa 100 ye hakili jagabɔbaw bɛna kɛ min bɛ se ka to hali bi jamana 8 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ taamaw bɛ se ka nɔgɔya. Sherifla Jabaraniso Nyemaso n'o ya commission de gestion ka fara radio La Voix du Citoyen u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa san 2019 ziyara dɔnɲumanakaw fɛ ani mawuludu o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn cogo min na ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'a maa bɛ taa maa 11 radio ani télé maaw la a ɲɛmɔgɔya dira Ousmane Sogore ma n'ale Sherifla Jabaraniso ɲɛmagale n'o ya responsable technique ye maa 11 u bisimilara karidon octobre kalo tile 6 san 2019 nɛgɛ ɲɛ 17 waatu Sherifla Jabaraniso ɲɛmayaso fɛ yaasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ baara min kalifalu la ani jɔyɔrɔ min b'u la ɲɛmayaso ka se ka ɲɛfɔli kɛ u kan cogo min na ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ taa maa 11 u bɛɛ lajɛlen u ka laɲiniw ani jɔyɔrɔna min b'u la baara in ɲɛcogo la cogo min na u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli kɛ u kan ma hakili caronu caman yera kɛnɛ kɔnɔna na ka fara ni ma kofɔlenw kan ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka bilasiraliw ni ladiliw caman kɛ ka ɲɛsin ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen fila ma n'o ye mawuludu ani dɔnɲumana ziyaraba ye n'o u bolodalen bɛ waati nataw la an ka jamana kɔnɔna na fadi international fɛ an ka ɲinikɛla Fatumata Yaya Kane ani Abudulayi Sogodogo olu kɛra baara in seereya ye Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la. Ni ye lajɛrɛ bale min kɛra Jamiyatu Ansardini Bureau National fɛ ni a kɛra sabu ye section 46 ka bɔ Mali seleke 4 bɛɛ lajɛlen na u kana fara Bureau National maaw kan sibiridon octobre kalo tile 5 san 2019 Bankɔni Jankinɛbugu la ka na sigili ka kɛ a baaraw seereya ye a cérémonie ba a ɲɛmaya tun diran bɛ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn ba au conseil islamique du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Ousmane Madani Haidara maaba caman yera a kɛrɛfɛ ka kɛ baara in seereya ye an ka ɲinikɛla Fatumata Yaya Kane a n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛma dɔ fɛ. Ni ladala ɲɔgɔn kunbɛnba in Ansardine National tɔgɔ la a baaraw bɛɛ daminɛna ni duwawu kalanw ye ka ɲɛsin ansaru banbagatɔw ma ani u kanubagaw ka taa se alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ni sigi ni u k'a ma ko convention nationale a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka taa ɲɛfɔli kɛ baarakɛlenw kan Ansardine National tɔgɔ la kalo 3 laban tɛmɛnen ni ka labana ka u da don u ka baara bolodalenw na ka ɲɛfɔli kɛ o fana kan ka taa se hakili jagabɔw ma hakilina talen dɔw kan minnu ni olu bɛ tɔn ka ɲɛtaga ko fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansardine Mali jamana kɔnɔ u ka nin convention in baara caman tun bolodalen bɛ u bolo min ni ɲɛfɔli kɛra o kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na ala kumaba dɔw kɛra Fédération Ansardine International ka ɲɔgɔn kunbɛnba 2 min bolodalen don ni o ye ziyara ye dɔnɲuman na tasekira bangeli la ɲɛnamayali ma ni o ye mawuludu ye kisi ani nɛɛma bɛ a ma. Ansardine National n'o ye o ka lajɛrɛba min bɛ bi kalo 3 an ka délégués bɛ bɔ an ka sigidaw bɛɛ la ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma ka baaraw lajɛ mun kun bolo dalen don o kɛcogo ɲuman min sera ka kɛ min ma se ka kɛ mun to la an ka mun kɛ ka tɔ taa ɲɛ wala bisigi a b'o le kan. Ansardine National ka ni sigi ni o ye convention ye dɔw yɛrɛ ko a ma ko kalo 3 sigi kɛra nimisi wasaw caman ye nabagaw bɛɛ lajɛlen bolo ni o ye délégués ye ka bɔ Ansar section 46 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se ADN Mali yɛrɛ ɲɛmaaba ma u bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya kumaw yira ni u ka kanu kumaw kurakuraya ka ɲɛsin an fa n'a karamɔgɔ ma Seyidu Sherif Ousmane Madani Haidara ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Vraiment ne yɛrɛ nisɔndiyara a baara la kojugu. Ni y'a baara lajɛ a bɛ jamana ka taaɲɛ yira surtout mɔgɔ kɔni tɛ amisari yɛrɛ fɔ la bolo a ko bonyana amisariw ma a kɛra jamana ye fo a kɛra dantɛmɛ ye jamanadenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sewalen b'a la n'a kunkɔrɔta dan ye vraiment ne bɛ an ɲɛmɔgɔ fo. An bɔra Tumutu région kɔnɔ o de kama kana bɛn n'a ye kana an ka ɲɛmɔgɔw lamɛn u bɛ baara min na ani u bɛ an bilasira min kan k'a kɛ pour ka se ka silamɛya cɛri ni ka se ka an ka karamɔgɔ yɛrɛ ka ladilikanw lamɛn ani k'u labato
pour que ka se ka silamɛya cɛri Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Donc an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ma olu surunyalen don olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan a karamɔgɔ a président a secrétaire ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka na jɛ ka bɛn kelen ma nin convention in kɛnɛ kan. Ka daminɛ salon mawuludu la ka na se ɲinan mawuludu ma an bɛ jateminɛw kɛ conférence kɔnɔ baara minnu tun bolo dalen b'an bolo mun sera ka kɛ ani mun ma se ka kɛ donc o jateminɛ belebeleba an b'o kun fɔlɔ kɛ nin conférence nin convention in de la wala jama kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin jama ka ca ka tɛmɛ tɔw fana kan parce que délégué ninnu na karamɔgɔw faralen bɛ nin kan donc karamɔgɔw ka bɔ section bɛɛ la o faralen bɛ délégué kɔrɔw kan o de la nin jama cayara. Convention laban tɛmɛnen hakilina dɔw tara o senfɛ min ni o lawaleyara ni o de ye an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara a foto kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka labɛn ni k'o bila Fédération Ansardine International ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa se Ansar comitew ma sous-section bɛ o la ani section o hakilina min ni o tara convention tɛmɛnen na o lawaleyara barsabu ka da kan o tableau in labɛnna ni kana n'o ye ka yirali kɛ jama la o la wa tɔmi sigira o hakilina in fana kan lajɛrɛ bɛ taa kuncɛ wagati min na wuladanya fan fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 wagatiw la an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ni lajɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ ale yɛrɛ de bolo a y'a sɛnsɛnni ka kɛnɛ lasɔrɔ walasa ka taa dugawu don kɛ ka baara in kuncɛ a kun bɛnnen nisɔndiyaw ni bonyaw ni zikiridakanw kɔnɔ wagati min na tumana min na a ye kuma ta ni k'i ɲɛsin a kanubagaw ma a ye bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin nabaga ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni u ka wulikajɔw ka taa se u ka yɛrɛdi waleyaw ma Mustafa ka diinɛ dɛmɛni sira kan Seydi Sherif Ousmane Madani Aidara ma sɛgɛn a ma ɲina ka ladilikanw kurakuraya hali bi k'a ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ in kan min ni o bɛ jija ni cɛsiriw kofɔ ani ɲɔgɔn kanu u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na hali bi dɔ ka fara ɲɛtaga koɲɛw kan ko a nimisi wasalen don ni a ka kalanden ninnu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko lajɛrɛ in kun cɛra ni dugawu donw ye ka ɲɛsin alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma. hali bi an bɛ to bankɔni jankinɛbugu la lajɛrɛba in hukumu kɔnɔna na section 46 lasigiden minnu yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ u jɛra ka u ka hakilinaw fɔ Fatumata Yaya Kane ani Abdulaye Sogodogo ka kuma galamanin na an k'u lamɛn. Parce que du fait que an yɛrɛ bɛ ka labɛn kɛ ka mobilisation fɛnkɛ san o san a bɛ ka bonya mais ɲinata ko bolofa ka kɛ a kan donc o faamu kɔni sɔrɔla la kosɛbɛ donc ni Ala sɔnna a ma n'an ɲuman segira ayiwa an bɛna nɔ bɔ a la ni Ala sɔnna a ma et puis u ye warisarako kuma min fɔ fana parce que baara tɛ se ka kɛ ni nafolo tɛ donc mobilisation fana na an bɛ wuli ka jɔ la ni Ala fana sɔnna a ma an b'a fɛ ka cɛsiri jara wɛrɛ ta ka fara a kan pour que ni mawludi spécial ni a ka se ka ɲɛ an bolo ni Ala sɔnna a ma u ye foli ni ani tanuni ka ɲɛsin an ka imam Sherif Ousmane Madani Aidara ma a n'a ka denbaya an ka foli b'u ye section bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka président o min ye Garibu Cɛsuge ani an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada na Bamakɔ Bankɔni jankinɛbugu la Ansaru Jabala la komi Ansaruw ka ɲɔgɔn ye senfɛ an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ kalo saba section bɛɛ de bɛ na mais ni mawuludu surunyala an bɛ bala ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ an nana o ɲɔgɔn ye balalen na ni Ala ka jɛn ye ne ka hakilina ye min ye o ye ɲɛmɔgɔ sugu ka hakilina kelen ye olu ye an ka ɲɛmɔgɔw ye an bɛ na u bɛ minnu fɔ an n'u bɛ jɛn ka bɛn fɛn o fɛn kan an kɔni b'a bɛɛ ta ka taa an b'a bɛɛ lawaleya an ka sigida la an seko da bɛɛ la fo an karamɔgɔ dusu ka suma. Bon an bɛ mɔgɔw ladɔnniya la dɔrɔn ni o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen an ka se k'a dɔn Ansari ye fɛn dɔ ye a laɲini min b'a la an ka se k'a dɔn quoi karamɔgɔ Haidara yɛrɛ bakun ka laɲini an k'a dɔn sabula n'i ye an ka sɛbɛnfɛnw lajɛ kira ma ci foyi kama fo n'a kɛra dɔrɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ ye wa o de ye karamɔgɔ Haidara yɛrɛ bakun ka laɲini ye bon o de ye Ansar fana bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye wa Ansaru tɔnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fana kan k'a ɲini k'o de dɔn k'a fɔ nin tɔn in a ma sigi foyi kama fo n'a kɛra dɔrɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya ye. Bon an kɔni bɛ yɔrɔ min na alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barika da bon n'i ye mɔgɔ caman ɲini u b'a fɔ ko gawo ka gɛlɛn a bɛ ta bon bɛɛ n'i ka faamu na an kɔni bi an ye tɔndenw ye Mamutu Abubakar Konate a n'a ka jama an bɛ baara kɛ yen cogo min ka d'an ye wasala bonya n'a karama na vraiment basi foyi selen tɛ an kɔnɔ ma an b'an ka baara kɛ lafiya la hakilisigi la.
kana jigila ale min bɛ manden commune rurale la kati cercle la kulikoro region na ale garisɛgɛ donna complexe scolaire ba dɔ la min tɔgɔ dara Anta Kiso Bokum nin baaraw kolobo karili kɛra sibiridon octobre kalo tile 5 san 2019 a kɛra kana jigila maabaw caman ɲɛna ladala-mɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw ani kalansomɔgɔw ni kalandenw caman ɲɛna an ka ɲinikɛla Amadu Jalo a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali Sherifila Jabarani so tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲama dɔw fɛ. Nin kalanso kura in min jɔra ka tɔgɔ da ko Anta Kiso Bokum a bɛ kana jigila dugu camancɛ de la ka ɲɛsin Église catholique ma a kurubongarili kɛra nisɔndiya ni ɲaɲani ye ka sabu kɛ kana jigilakaw mɛngumɛ ka nin donba makɔnɔ kalanso in kurubongaritɔ o bɛ sin ka baaraw fɛnɛ n'u do ten maa min kɛra sababu ɲuman ye ka kalanso in jɔ Ablaye Koyita kun min y'a bila jɔli la i da so mɔ ni école in jɔli ne ye ŋaniya mun siri k'a jɔ o ye ka n ka sigida mɔgɔw dɛmɛ parce que u caman bɛ wuli don o don sɔgɔma ka denmisɛnninw ta ka taga n'u ye fo Bamakɔ i b'a ye kuma dɔw la yɛrɛ denmisɛnninw u b'u lakunu de dɔw yɛrɛ bɛ sunɔgɔ mobili kɔnɔ pour que ka o degun bɔ u kan o de y'a to ne ye ni école in jɔ. Nin kalanso kura in min jɔlen filɛ nin ye a n'a kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ kana jigila n'a lamini kalanko la ka sababu kɛ kalanden karamɔgɔ jolenw de bɛ a kɔnɔ Mali taw Togo jamana taw ni Benin jamana taw minnu lakodɔnnen don. École in jɔkun kɛra mun ye a ka kɛ enseignement de qualité parce que bi enseignement ko a kuma ka ca kojugu donc an ye enseignant ɲɛnamaw ta dɔw taara Togo dɔw taara Benin dɔw taara jamana wɛrɛw la ani malien enseignant qualifiélenw yaasa an ka sigida denmisɛnninw u ka se ka former ka ɲɛ parce que bi jamana mɔgɔw bɛ denmisɛnninw na denmisɛnninw minnu kalannen don parce que n'i y'a mɛn jamana denmisɛnninw de bɛ siniɲɛsigi kɛ donc ne ka attente yɛrɛ ye mun ye bi parents d'élèves k'an dɛmɛ ka ni den tɔgɔ sɛbɛn école la dɔrɔn k'i kɔ don ka taa o dɔrɔn t'a bɔ ni école y'i wele i bɛ na ni den bɔra école la n'a taara i ka so a ye mun kalan a ye mun faamu a ma mun faamu parents d'élèves k'u hakili to o bɛɛ la nin bɛɛ an bɛɛ y'an jɔyɔrɔ fa a ka ca Ala fɛ an bɛ laɲini mun ɲini a bɛ sabati an ka commune kɔnɔ autorité minnu bɛ yan n b'a fɛ u fana k'an dɛmɛ parce que promoteur kelen tɛ se donc autorité ka dɛmɛ n mago b'a la kosɛbɛ population fana ka dɛmɛ n mago b'a la kosɛbɛ. Nin kurubongarili ni kala daminɛ ni complexe scolaire Anta Kiso Bokum na a kɛra sababu ye kalanden somɔgɔw sigida ɲɛmaw politiki kunda ani kalanko ɲɛmaw ka dugawu don kɛ janko kalanso in bɛ se ka yiriwa. An bɛ min fɔ ni école in kɛnɛ kan mɔgɔ b'a fɔ ko yeko ye waso bɔ parce que a fiɲɛ fɔlɔ ye nin an ka commune kɔnɔ an ka ni ɲɔgɔn école jɔlen ye ani fɛn minnu b'a kɔnɔ denmisɛnninw l'accueil cogo ani classe kɔnɔna ni banw ni fɛngɛw bɛɛ bɛ norme kɔnɔ donc a siɲɛ fɔlɔ ye nin an ka commune kɔnɔ an k'o ɲɔgɔn ye donc an bɛ se k'a fɔ ko nin ye ko dɔ daminɛnen min bɛ a to sini ministres sini présidents sini école karamɔgɔw olu ɲɔ ɲɛnama bɔyɔrɔ sɔrɔla an ka commune kɔnɔ donc an bɛ barika da Ala ye ka barika da kira ye ka barika da promoteur ye a ka investissement Ala ka barika don a la denmisɛnnin minnu bɛ kalan kɔnɔ Ala k'u makɔrɔsi d'u ma ka barika don la pour que jamana a développer bagaw bɛ se ka sɔrɔ école in kɔnɔ cogo min na. Anw ye école in kɛrɛfɛ sigibagaw de ye donc anw ka ni école in tun ma jɔ an n'an ka denmisɛnninw an b'u ta de k'u kan kun sɔgɔmada joona i b'a fɔ fatɔ denmisɛnninw bɛ bila mobili kɔnɔ an b'an kunda Bamakɔ kan ni denmisɛnninw ye mais ni Ala y'a kɛ anw ye école sɔrɔ yan anw kɛrɛfɛ yan nɔ école min ka ɲi n'a bɛ enseignement de qualité di anw kɛrɛfɛ yan vraiment nous on ne fait que bénéficier et vraiment k'a fɔ promoteur ani cɛ ani baraji k'a fɔ Ala ka si di école in ma a yɛrɛ cɛ ani baraji a y'a k'a yɛrɛ ye comme il a eu à dire école in tɛ ale ta ye o école in ye anw de ta ye anw parents d'élèves vraiment an b'a remercier rien que o dakuruɲa damadɔ in o ye anw fa an b'a dɔn école in a bɛ kɛ école ɲuman ye a bɛ kɛ école barikalen. Baara kuncɛra ni mununu zalo ye ka ɲɛ da yɔrɔ dilanlenw kan ni ka nɔngɔn kuru ni daw ala cɛ fɛnɛ labɛn min ŋaniyara complexe scolaire Anta Kiso Bokum tigi fɛ kana jigila bɛɛ lajɛlen ye. CFA wari miliyɔn 30 o taara ka don ekɔliso dɔ jɔli la ekɔliso min ni kilasi 10 b'a kɔnɔna na ka fara direction kelen ni a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Faraji Sumare fɛ a baaraw kolobo kari kɛra sibiridon octobre kalo tile 6 san 2019 a kɛra Bamakɔ sigida 6nan na a kɛra maaba caman ɲɛna ka fara an ka ɲinikɛla Mahamadu Ben Sherif Sumano n'a ka jatala Ibrahima Kulibali fɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadon ka sɔrɔ olu fɛ.
jamana jɔnjɔn dali o de kɛra ka ni baara nun don baara mun na bɛ kalanyɔrɔ kura kolonbo kari ko fɔ n'o ye complexe scolaire bienvenu ye yirimajɔkanw fɛ ni lakɔliso in jɔli a ma ɲɛmaw ka dantigɛlikanw kɔnɔ a laɲini n'o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka kalandenw ani kalanden somɔgɔw nimisi wasa kalan binankun kan karamɔgɔ jolenw minnu b'u ka baara ɲɛdɔn hali olu na kɛ kalandenw kalanbaw ye ni lakɔliso kura in na mɔgɔ mɔgɔ mako bɛ enseignement de qualité la a ka na bienvenue la parce que bienvenue aw yɛrɛ y'a ye prestation la ça c'est une petite prestation que n y'a kɛ mais n'ala sɔnna tagali ɲɛfɛ an bɛ ɲɔgɔn ye ne san banna an bɛna segin k'aw wele aw kana jɔ k'an ka baara filɛ jamana kɔnɔ ne baara ye fɛn dɔ ye ala le ye denmisɛnw ka siniɲɛsigi sɛmɛ ne ma faut que ne fana k'a kɛ n dama ma wari ko tɛ mais vraiment il faut que denmisɛn ninnu k'u ka hakɛ sɔrɔ n bolo donc parents d'élèves n b'o wele joona u ka na parce que écoliso n'i y'a jɔ ni écoledenw ma k'a kɔnɔ c'est comme fu le kɛla kɔnɔ. n ye écoliso in jɔ parce que ala ye n garisɛgɛ du la Yirimajɔ bon n nana vraiment n y'a sɔrɔ écoliso tɛ Yirimajɔ donc a diyara n ye ka écoliso jɔ Yirimajɔ pour que denmisɛn ka se ka kalanyɔrɔ sɔrɔ o de ye n bila kɛli la vraiment nisɔndiyara fo ka tɛmɛ a dan na parce que ne ye kuranzeka de ye kuranzeka den bɛɛ bi yan kuranze tɛ dɛ kɔrɔnbanaka bɛɛ bi yan donc o nisɔndiya ne yɛrɛ se ka kuma yɛrɛ dɛsɛ yɛrɛ kuma na yɛrɛ vraiment nisɔndiyara fo ka tɛmɛ a dan na n b'u fo. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko duwawu tali o de kɛra ka nin baara kuncɛ. An b'an kunda Sikaso kan fanga ɲini jɛkulu MPM Mouvement pour le Mali ale bolofara min bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ olu ka ɲinan san baaraw nundonni kɛ min kɛra nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na maaba caman ka fara parti ɲɛmaaba kan n'o ye Wasade Adi Ɲagado ale n'a tɔw bɛɛ lajɛlen jɛkuluba bɔra Bamakɔ yan nɔ k'i kunda Sikaso kan u bisimilara nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na Sikaso u ka conseil de cercle soba kɔnɔna na an ka maa minnu tun b'u nɔfɛ nin taama senfɛ o ye Samayira Sanogo a n'a ka jatala Nuhum Kone o ye min sɔrɔ Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la ka bɔ Sikaso an ka jɛ k'a ɲɛmadɔw fɛ. Mali jɔnjɔn dali ka sanga kelen tasibila tugu o la min taara ka ɲɛsin an ka sɔrɔsilakaw ma minnu ni tora jamana kunnaboli la o de kɛra sababu sibiridon octobre kalo tile 5 san 2019 baaraw nun don don min lamɛnni ka lakali Kɛnɛdugu kɔnɔ baw a n'a kɛ nisɔndiya ani muguri don ye parti Mouvement pour le Mali tɔndenw bolo ka d'a kan bi don in de Mouvement pour le Mali MPM o ye u ka baaraw sɛbɛkɔrɔninw don Sikaso faaba kɔnɔna na. A bɛ kalo 2 bɔ an bɛ taa ka segin la Sikaso ani Sikasokaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara in cadre kɔnɔna na ka comité sigi ka na sous section sigi donc bi ala y'a latigɛ k'a fɔ section bɛna sigi Sikaso yan donc an b'o baaraw de la donc vraiment anw nisɔndiyalen don ka d'a kan an ye jama min ye bi a b'an nimisi wasa a bɛ soma sama bɔ ne yɛrɛ min fana bilala baara in kɔnɔna na vraiment an bɛ Sikaso coordination fo. Wasade Adi Ɲagadu o min ye Mouvement pour le Mali ɲɛmaaba ye a kɛlen ko k'a ɲini jama fɛ u ka sanga kelen tasibila kɛ ka ɲɛsin an balima sɔrɔsilakaw ma minnu ni tora jamana kunnabɔli la a y'a ka nisɔndiya ani wasa yira ka sanga ni baara in kɛli ye kɛrɛnkɛrɛnyana tɔndenw minnu bɔra ka caya walasa ka na kɛ nin koba in seere ye ni ka sɔrɔ k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko MPM na politiki kɛ cogoya wɛrɛ la ani hakilina wɛrɛ la. A kɛ kun ye ka jama fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn ka an yira ɲɔgɔn na ladilikan minnu b'an bolo k'u fɔ ɲɔgɔn ye haminako minnu b'an bolo k'olu fɔ ɲɔgɔn ye o haminako minnu b'u la u y'a yira na k'a fɔ olu kɔni sigida in de ka gɛlɛ u ma olu yɛrɛ MPM ko in diyar'u ye u ka sigida in de kama an fana y'a yir'u la ni Ala sɔnn'a ma u bɛ somɔgɔ sama sɔrɔ an fana bɛ fɛn min na o ye jamana ko de ye jamana in fana na an ka da la k'a fɔ a bɛ se ka bɔ cogo jumɛn na an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan nanbara t'o la ngalon t'o la maa ma bi n'i bɛ fɛ ka kɛ fɛn fɛn ye 2023 2028 o k'a sɔrɔ Mali bɛ yen dɛ Mali bɛ kɛ yen o b'a sɔrɔ e wulila k'i jɔ de Mali ka kɛ yen dɛ an ye mɔgɔ minnu ye yan jama min don ce n'est pas lancement politique tɛ o rentrée politique de don rentrée politique mɔgɔ minnu bɛ parti la olu de bɛ kɛ yen rentrée politique mɔgɔ minnu bɛ parti kɔnɔ olu de bɛ kɛ yen
rentrée politique mɔgɔ minnu invitera n'o ye partisan min ye olu de bɛ kɛ yen donc an ye jama min ye jamaba sigilen don an ye mɔgɔ minnu ye an bɛ se k'an jigi da o kan an b'a dɔn k'a fɔ n'an y'u bila baara la an bɛ taa san 1 san 2 sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ Sikasokaw b'a dɔn k'a fɔ MPN bɛ yan wa Sikaso bɛ nafa sɔrɔ a la. Sous-section 47 min bɛ yen Mouvement pour le Mali MPM an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi conseiller 63 de bɛ a bolo minnu cɛla maire kelen bɛ a la maire dangan 8 bɛ a la fo ka taa se Sikaso cercle kadiriba caman ma ni rentrée politique baara la kumabaw dɔ kɛra section MPM Sikaso bureau sigili ye minnu jama bɛ taa jɔma 61 na ni a ɲɛmaya bɛ Dawuda Male bolo n'a ma ɲa k'a fɔ ko an bɛ Sikaso dugubila o ka fisaya ladawuli ye sinifo balani ye maa o sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya baara in hukumu kɔnɔna na. O fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna walawala karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kono warifa bala Abidjan ka bɛn ni dimanche octobre kalo tile 6 ye maa caman de bɔra ka nisɔngoya taama boloda ka sabu kɛ denmisɛnnin jini dɔ sanzaba bingera o de ka balikuw fɛ ni ka taa ka fililen to kungokolo kɔnɔ den min n'a si kun bɛ sanzaba la ni balikuw bina ka a tɔgɔ kun ye ko Buwasa Awu Oseyan ko in kɛra jamana camancɛ yanfan fɛ o ye bawulenw ka fanfɛla ye a kɛra togoda min na o ye Borecɛnkoro ye ani Dimbekoro cɛ ye kilomɛtiri 25 ye ministre min ɲɛsin bɛ musolaka ni den ni denbaya ka kisaw ɲɛnabɔli ma ni o ye Ramatali Bagayogo ye ale de ye kɔrɔfɔ in lase a y'a yira k'a fɔ kumasuli ko don ntɛnɛn de den da ni sanzaba a taara kokolo in gɛbaw fɛ Borecɛnkoro dugu in na ka taa n'a ye tu kɔnɔ ka taa bi a ka fililen to kungo kɔnɔ ye maa min na ni bɔ kɛra kalamo a donni n'a ka Konowari faaba Abidjan lapitaninzo sɛgɛrɛ olu ye dɛmɛ bɛɛ lajɛlen dɔ don a mɔ k'u b'a kisi cogo ɲini u dɛsɛra den da ni sanzaba ye diɲɛ to ka sababu kɛ o ye o de kosɔn maa minnu ye nisɔngoya taama boloda Konowari dakabana kin kokodi kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ nin ko in sen bɛ dabila ye tenza mɛkɛ ka da de a ko ka a sera dabila ye o de sɛbɛnnen kun don jirifɛrɛw sanfɛ nisɔngoya taamaw bolo fa bɛɛ fɛ maa min yɛrɛ kɛra hakilina taba ye ka nisɔngoya taama in sigi sen kan a ko a bɛ ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin n'a ɲɔgɔnna kokolo ka dabila Konowari jamana kɔnɔ maa min na ni nisɔngoya taama in kun jɛra u sɔrɔla ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin npogotiginin ma Ramatali Bagayogo ni ale ye musolaka ni den ni denbaya minisiri ye a y'a yira k'a fɔ jamana bɛ n'i jɔ ni a musakaw bɛɛ lajɛlen ye denni ka janajaw ko nka k'u k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu kɛra kokolo kɛbaw ye k'u ɲini k'u dɔn k'u bila bɔgɔ jeninen ka bolo ka sariya ye min fɔ ko ka kɛ u la u n'a kɛ u la a ko kɔsa in na yɛrɛ ale bɔra ɲɔgɔnna dɔ la u ma mɛn o fɛnɛ kɛra Abude Mandeke ni o ni Aboville cɛ ye kilomɛtiri 40 ani kilomɛtiri 5 ye Konowari worodugu yanfan fɛ ko bin kɛra npogotiginin san 16 dɔ fɛnɛ kan wa ko maa 7 de bina o kan. Boko Haramu bɛmanjɛ jakulu dɛmɛbaaw dɔnnen don Saudiya jamana ni Katari jamana don yala an bɛ se k'a fɔ k'an ni olu ye jɛɲɔgɔnw ye wa nin ye Benin jamana ɲamakɔrɔ ni Sevor Soglo ka dantigɛliw de ye a ye min lase farafinna jamana ɲamakɔrɔw ka ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛ kan min sigira sen kan Niger duguba la Niamey octobre kalo tile 2 n'a tile 4 wa kunnafoni n donnina k'a lase Nigeria jamana kɔnɔbaw kunnafoni di gafew minnu bɛ yen olu ye fɛn in sɛbɛkɔrɔ fɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ ni Sevor Soglo Benin jamana ɲɛmaa ye Benin jamana mara san 1991 ni san 1996 ni ɲɔgɔn cɛ a kun bɛ Niger jamana kɔnɔ ka sabu kɛ farafinna jamana ɲamakɔrɔw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko k'a lajɛ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmaa minnu b'u to fanga na ka don jamana sariya sunba kɔnɔ k'a ferekete yɛlɛma janko u ka se ka to fanga na ka dabila farafinna kɔnɔ sigi kun y'o ye Niger duguba la Niamey octobre kalo tile 2 n'a tile 4 a kun bɛ kɛnɛ in ka o de na sira kan a kɛlen kɔfɛ k'i da se manda 2 ko kuma mɔ jamana ɲɛmaa kunda a sɔrɔla ka sigi ka na lakana ko binaku kan ni ka nin yɔrɔ in lase diɲɛma mɔ ni Sevor Soglo y'a yira k'a fɔ Boko Haramu ka nafolo bɛɛ bi bɔ Saudiya jamana ni Qatar jamana de kɔnɔ olu kan bɛ k'olu y'an teriw ye kuma bɛɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn ye u la k'u bɛ k'an dɛmɛ ka sɔrɔ u bɛ ka dɛmɛ an juguw fɛ k'an diɲɛ ko fɔ farafinna jamana ɲɛmaaw ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye teriw ka woloma baw teri bɛɛ teriw nka bɛɛ a ko fɔ farafinna jamana ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan de ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni farafinna ba fɛ a ka bɔ nɔgɔ la ni Sevor Soglo a ka laseli ninnu dɛmɛnen kɔfɛ jatew ye a jira k'a fɔ Boko Haramu bɛmanjɛ jakulu ka tiɲɛni Nigeria jamana kɔnɔ kabini san 2009 ka na se bi ma maa 27 de fara a fɛ ni ka maa miliyɔn caman kɛ k'i sigiyɔrɔ bila a dan tɛ Nigeria jamana dama mɔ bawo a kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ
bi ale ye diɲɛ seleke naani bamaji jɛkuluba eta islamique Daesh bolo fara ye farafina tile bi yanfanw na o farafina tile bi yanfa jamana caman be a bɛ don ka bɔ la ye fɔ ka taa se farafina camancɛ yanfa jamana dɔw mɔ. Tunisiakaw fe nafolotigiba homme d'affaires min bɛ Wola n'a y'i to Wola ka jamanakuntigi sigi kalata jajo kɛ ka na jɔyɔrɔ filanan na Nabil Karoui wasadensigi kalata tun bɛ ka kɛ dimanche tɛmɛnen o wasadensigi kalata jaabiw u ma bɔ fɔlɔ nka jɛkuluw minnu bɛ dasumusumuniw kɛ ka se ka jaabiw di jaabi kunfɔlɔw n'u k'a ma ko sondage o jɛkuluw kɛn bɛ ka a ka fanga ɲini dɔ ni ENNAHDA fanga ɲini dɔ bila ɲɛkun na ENNAHDA fanga ɲini dɔ minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan sɛgɛsɛgɛli filaw minnu kɛra sɛgɛsɛgɛli jɛkuluw fɛ n'o ye Emeraude ani Sigma ye Emeraude y'a yira k'a fɔ fanga ɲini dɔ ENNAHDA a kɛn bɛ ka wasaden 40 sɔrɔ Nabil Karoui ka fanga ɲini dɔ Kalb Tunes k'o kɛn bɛ ka 35 sɔrɔ nka Sigma sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu y'a yira k'a fɔ 33 de bɛ Nabil Karoui bolo ni nin sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu ninnu ka sɛgɛsɛgɛli sɛmɛndiyara bɛɛ kalata labɛnni jɛkulu fɛ o b'a jira k'a fɔ don nataw la gwɛlɛyaba de bi ye Tunisie wasabulon kɔnɔ baw a ka gwɛlɛ ninnu dɔ la kelen ka se ka maa wele ka fara u yɛrɛ kan ka se ka wasaden fanba sɔrɔ k'u bi jamana mara ni jamana ɲɛmaa ye wali kelen ni u ni jamana ɲɛmaa ma kɛ bɛnfɛn ye ko la k'u bi jamana ɲɛmaa sɛgɛn Nabil Karoui ka babu sentigi ni o ye Atem Liki ye o ye a yira k'a fɔ Kalb Tunes olu ka fanga ɲini dɔ kɔni bɛ ɲɛkun na ka ban nka ale kɔni ma se ka wasaden hakɛ kɔni di u ye min sɔrɔ ENNAHDA fanga ɲini dɔ fɛnɛ o y'a jira a ka babu sentigi ka laseliw la ni o ye Imeda Kemeri ye k'a fɔ olu bɛ ɲɛkun na Tunisie ka den maa 7 de welele kun do dimanche ka taa u dɔngɔ ta jamanadenw na minnu mina don wasabulon kɔnɔ wasaden maa bi t'i jɔ maa 217 na. Libikaw fe fan filaw minnu bɛ ɲɔgɔn na Maréchal Khalifa Haftar jamana kɔrɔyanfa kɛlɛ disi Tobruku gouvernement dangele ani diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen Fayez El Sarraj hali bi mugu mankan ma se ka da u ni ɲɔgɔn cɛ Tripoli nɔfɛ kɛlɛ la bawo Maréchal Khalifa Haftar kabini avril kalo daminɛw na a ye kɛlɛ bi Tripoli kan ko fɔ a ka Tripoli minɛ de bebe na pankurun jigiyɔrɔ kelen min bɛ ka baara bi n'o ye Misrata pankurun jigi kɛnɛ ye o susura nka Fayez El Sarraj diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen y'a yira k'a fɔ cɛ tɛ muso tɛ Maréchal Khalifa Haftar de nɔ don Misrata pankurun jigi kɛnɛ susulen a kɛra sababu ye ka pankurun ka jiginni dulon kuma kunkurunin kɔnɔ Misrata ni Tripoli faba cɛ kilomɛtiri 200 don wa Tripoli yɛrɛ pankurun jigi kɛnɛ ni o ye Mitiga ye o bilama pankurun jigiw dulon bɛ ka sabu kɛ mugujuguw filila ale kan o kumana pankurun bɛɛ lajɛlen kun yɛlɛmana Misrata de kan nka Fayez El Sarraj ka fa n'o ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen ye u ka babu sentigi y'a yira k'a fɔ jolikɛnɛ minza min bɛ ka kɛlɛ bi Tripoli ka n'u k'a ma ko Maréchal Khalifa Haftar maa wɛrɛ ka kɛ tɛ o de ka kɛ don bawo mugu minnu filila Misrata pankurun jigi kɛnɛ kan an y'a muguw siyaw dɔn an sera k'u ta k'u sɛgɛsɛgɛ Émirats Arabes Unis min ye Maréchal Khalifa Haftar dɛmɛbaa ye o Émirats Arabes Unis ka maramafɛn de filila anw kan Maréchal Khalifa Haftar ka mɔgɔw kɔni ma kala don u ɲina ka bɛn ni nin kɔrɔfɔ in ye u ma jira fana k'a fɔ u nɔ don Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛ binni na Tripoli kan a ma se ka don a bɛɛ dafɛlaw de la o kumana sa yɛlɛma de don bɛ kɛlɛ taabolo la maramafɛn girimaw minnu bɛ fan filaw bolo bɛɛ b'a lajɛ k'o pili fan kelen kan janko i ka se ka sebaaya ta a kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye a jira k'a fɔ maa 1000 de bɔnɛna ani na avril kalo ni kuma in jɛ wa maa 100 ni 20 ɲɔgɔn na kɛn bɛ k'a sigiyɔrɔ bila fɛn min kɛn bɛ ka maaw kɔnɔ kuwa a jira bɛ k'a fɔ bariko dan bɛ maramafɛn kan Libi jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ kabini Muammar Gaddafi kun donna diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ san 2011 nka maramafɛnw kɔni bɛ ka filifili ɲɔgɔn mɔ jɛn de ye maramafɛn di b'a ye u mɔ o ɲininkali tɔ min bɛ Tanzaniaw ka jamana ɲɛmaa John Magufuli a ye fɛn dɔ kɛ min ma bɛn hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw ma John Magufuli ye a jira k'a fɔ denmisɛnnin ka caca kalanso la ka busa kɛ k'a lamaga kosɛbɛ ko n'a ma kɛ ko denmisɛnnin tɛ tile ka sɛbɛsi ta kalanso kɔnɔ Tanzania jamana min jateminɛ bɛ k'a kɛ denmisɛnnin ka hakɛ lapasa bali jamana ye a ka nin kɔrɔfɔ n'an bɛ suna tigɛ ka bɔ hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw ɲɛna jamana ɲɛmaa John Magufuli juma tɛmɛnen marabolo dɔ bɛ Tanzaniaw fɛ yen a marabolo bɛ wele ko Mbeya o marabolo ɲɛmaa de ye bere ta kalanden dɔw nɔfɛ k'u da u kɔnɔ ka k'u sigilanw sɛbɛkɔrɔ kalaya lakɔliden 14 ɲɔgɔn na
ka sabu kɛ ko u ye tasuma bila lɔgɔlidenw si yɔrɔ la wa u ma tasuma bila la kun wɛrɛ kama u bɛ kalanso kɔnɔ tɛgɛrɛni de yer'u bolo n'o ye telefɔni portable ye u bɛ k'u den ka jinɛ bɔ ko in kɔni jatara marabolo ɲɛma kɛtɔ k'u kalaya ni k'a bila kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ maaw hakilila ka fɔ jamana ɲɛma bɛna bɔ a taabolo kan ko hadamadenya hakɛ labasajɛkuluw ɲɛkɔrɔ ko a ma fila kɛ a ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ne yɛrɛ John Magufuli jamana ɲɛma de ye n ka nɛgɛjurugu bɛ banban ni marabolo ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye n bɛɛ ya marabolo ɲɛma Albert Shala Milila ye k'a fɔ a ye min ka ɲana kojugu n k'a mɔ yɛrɛ n k'a kun man ka danimo n k'a kun ka k'u sɛbɛkɔrɔ kalaya de barisabu ka da k'a tɛ se ka faamu Tanzanie jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaw bi nafolo bɔ k'o don kalankɛmina dafɛ kalankɛsow dafɛ kalankɛdenw si yɔrɔw dafɛ ko denmisɛnnin dɔw kalanden dɔ fana ka laban k'o kalanso jeni k'a sabu kɛ k'u minɛna ni telefɔni ye kalanso kɔnɔ u bɛ ka jinɛ bɔ k'a kun man ka hinɛ u la u bugɔtɔ a ko kuma na denmisɛnnin bugɔbaliya kalanso kɔnɔ Tanzanie jamana kɔnɔ k'a sen bɛ dabila ye wa k'a b'a ɲini kalanden somɔgɔw fɛnɛ fɛ olu minnu bɛ ka jira k'a fɔ u tɛ jɛ n'u denw bugɔli ye k'u k'a dabila ko wa ko n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ don nataw la a bi sɔn ka yɛlɛma don kalan yɛrɛ taabolo la yɔrɔ min kɛn bɛ ka jira k'a fɔ den t'i bugɔ ko den bugɔli tɛ wajibi ye kalanko la k'a yɔrɔ jɔsi ka bɔ yen denw ka sɛbɛkɔrɔ lama n'u ye kokolo kɛ adamadenya hakɛ labasajɛkuluw kɔni ɲɛfɛ a bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye Tanzanie jamana kɔnɔ ko i ma bɛɛ nka John Magufuli jamana ɲɛma kɔni y'a jira k'a fɔ a tɛ se ka bɛn ka tɛmɛ nin kan. O de fɛnɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka lasaw ma ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Usman Sogore bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn